kalo klishegi samba flani mugonnani aw munu be ka laje mali kono mali koka mali kuno funi bololo srofe aw bladrele ni yatuma aw bismillah bi aga kuno funi awlu keneka kuna fundam nela anga jamana état major général des armées abora ka kuna funi ada faso de bladrele kuloka ko femi yef kalo grandine tikile ma ko ni kunye binkan wali mi labe ka o kunshi karo ka fo ber yere koni konna ma ko o kon sira ka dangar ke ulaka o bali ola jona binkan wali mi yere la nyini kala o fe ka sani kardon temenyi no octobre kalo kli woro samba fla ani muga anani ka sani anga jamana fin tikila ka wuli ka jo ko ni sira ka o kakila ka dan koni kari ula chuko ya mina o kofe ko wuli ka jo kon la huye karo gene dire tikila ma chama koni fakala wo kofe huyu ka keleke mina chama ko injini fumi metalike ikaro ka fo mobilu la fo ta se marfa wera kon ma wo kofe ko drogu koni yera uko hanga jamana ita major ko ga fo faso dimbela jirali ko bela jirali ki akilanti ko ga wuli ka joni jijat na ga fo shifo ga jamana dimbela jirali la kana ga ni ka jamana dembe bulu fen la kana jamana ministre nyema Dr Shugel Kukala Maiga ale toni tumangene miyer la tara turki ko olufeno furakeli ukonyola kuna fonyo ya ira ka foko Dr Shugel Kukala Maiga asigla kana anoyale wa ayre barawda me ame wakati mina ikosisa akuna funia ira la ko gasangani kunungo tene ndonyi octobre kalo kliolo fla samba fla ani mugwanani anga jamana koron fela la krenken la tomoktu region konna la koron grandine tikile ma ko ni ku angani ata ka wuli ku bita binkan wala ta kanye shikaro ka fo tomoktu dugudomi abe fomi ma ko ber nga kasangani anga jamana fintikila ka ko ni ukani ataki mi kumeka kolokolo ufeni oyeni jamfanye amaseka sira yere ko ni soro femiye kuna fundila wasim nazarieni ale koni journaliste ayirala ka foko abito ka kuna fonia munu koni chari anga jamana koronfela kunga kola ko olu koni te chienyi kadaka abito ka kuma munu fo majawli kuma odo mi yere kontita anga jamana kanun konna kere la basiki ko la yini koni fanfela ofe ore kama ayirala ka foko ber ka sangani ataki mi koni kera yenno ayirala ka foko ay kuma munu fo te chienyi kadaka mobile kremi koni exploser o koni tunye véhicule kelendoroni wa ko fe ay kuma chama fo ni femi shogdi ag alere koni maula jeya okula chuko ya mina anga jamana fintigila kami kon beni aleto bay aga Mohamedi ni alere koni garde national membre do wa okofe CSP refana membre do koni ndo akunu fonia ira la ka foka sangani aka wali akulu ndo koni kere amne la ikaro ka fanga jamana fama olu koni fe labe zanka ere duku konnala nina samia koni ji wala ngatala ko sebe mi kra sabu ka cheni chama konduma okuna ore kama bi ni ala ji koni chen akam ke bilami ti jofo ikado ka fo aye ma ba ke me fla ba biduru ani kono to ke me wolo fla bi kono to ani duru ayo le koni bla gele ya konnala o konna ta soro ma ba bi wolo fla ani fla bi seba ani kono to o yechela kawiye ma ba bi wolo fla ani fla ta ani sheki o musula kawiye mi era ka juguni abe o demsen o ti jofo ma ba ke me ta ani duru ke me wolo fla bi seba ani sheki bonyan kula woni bela tiralen ko fe ma bisaba ani woro ulle koni bonena unila kama keme binani ani shiki kawlu koni sebe koro juki ama fo alaka ando ni nyangata jugu nunu nyogo were kalo dibila munu koni bonena unina alaka baya bana dalino goya uyi anga jamana ministre mishino bulma fenko ani siraba kunyo koni mani uye ministre des transports et des infrastructures ale koni boraka kuna funia konda anga faso de mbela jirale kuloka ko kasanga ni tene donye kunungo octobre kalo kle wulu vla samba flani mugwana ni nege kanyeta wakati olu koni na femi karo ka fo lamina buku ni ale koni mbe kilometri sababu yango nyoni ka se tingole o koni dugmani ave fana cercle konna la ko bulma fenfla ni o koni carfle ulle duna nyona kadaka airala ka fo erzana transport ale koni kumeka bo fana ka ikunda Bamakoka o wakati kele daw transport ale fana kumeka bo Bamakoka ikunda o yoro fana kele fana konika ukoni duna nyogona minka sababu ye kama chama koni bone anina kadaka ayirala kafo ma shekini koni bone na anina o kofe matan kono to ulu sebe koro jogina ko sobe wa o kofe bulu fen chama koni minu mi mobulu konna la ulu bela jiralen koni chiena ama fo ala ka bala dal no ya Bamakato ala ka no ke mo jokino koni ore kama anga jamana ministri min koni shino bulu fen ko anisira ba ko ma a wolili ke kanye shin jamana den kele na bela jiralen ma anga
siraba sharia olu matarafa kala kana yolu matarafa kanye akacha fe chama bo accident olu konna wa ko fe anga jamana fe mi ala kana tigila mawni o police la ko be wuli ka joge wala saka saka yelenda ni ko inkise ka to ko yamina kasangani armadiya de men koni keli kanye shima o kon mamunu ye de kun koni soro nyina samya ji koni konnala ore kama kai gouverneur ale koni wuli ka joba do koni ke mi yere koni kera général de brigade Musa Soumare yere koni feni ay réunion baro kon labe kai région konnala kasega maw koni ka sensibiliser ko amina ani maw be se ka bulo du kuna drome kele mando ko bakele mancha wala sa be se ka maw kon de mamunu yere soro ingele anu konnala kere la kai région kono be se ka de menta kanye shi uma chuko yamina Femi Sud-Afrique jamana nyema koroni aleye tabo mbeki ale segna aboraka kuma aye ayira ka foko France jamana ale koninye farafina nazara kan fo jamana ni o Afrique francophone chaman koni soro ni mimta fo jamana ta ani flaboyan ko kawlu mine ko lubla aka jokono kadaka ana ni gafe do koni usona ka gafe munu koni buluno bla gafe munu koni konna be ayira ka foko France jamana fefe koni be ajab se ko ke ni jamana ko fole nunu kono munu nye jamana gafe nunu koni buluno bla nga ayira la ka foko ay jamana soro fo farafina nazara kan fo jamana sabani o IAC jamana koni Mali Burkina Faso Niger Senegal ka olu fino ko kan kibaro kon la Senegal jamana nyema koro Macky Sall ale koni boraka ka barabla 7 koni jini o koni ni démission koni kasangani ay irala ka fo Macky Sall ale de kon tunkera envoyé spécial koni du pacte de Paris nga aya ira kale ba ka démission koni di ngani te do wara ka sega ifemi ka ro ka fo farafina bobulu ka Clara Dieng Fonta anani bla jiralen koni bobulu la Togo ko olu feno abina fami wakati mina ko sisa la kana balia fene be ka sinsin do ni Togo koni kora fa fela o koni na kada ka ira la ka fuka sangani femi bingan kela ka bingan laba mi koni kera o ka dugu do koni abi fama ko ke kankandi ni o koni kera sabe ka soldat mogota ani do koni bone anina mi kala ko feto ko finti la ka wuli ka joke wala sa obi se ku yere tanga ka boni nyogona mashiba ko ma Togo ya mina utoro o wakati kele ni koni la Togo ni octobre kalo kli flate mene samba fla ani muga ani nani femi ka ko ma chama wera fana koni bonana unina Togo koroya fa fela femi sababu kon bora abingani kela olu yere konina nga kasangalo wa fintigila ka wuli ka jo koni ni ukoni sera ka kalogere dina tigila mo koni ka tatugula ku genga buga du kono mi una ku taru nyama to ko fo fa wargu ere koni dugu konala ama fo ala ka basigi se igana farafina jamana bela jina len kono Burkina Faso femi Burkina Faso jamana nyama olu koni VOA Afrique walma vole l'Amérique o koni ka jamu ko temeni jo uka jamana ko na la fo kalo sababu yanko kasda kan kasangani kunungo octobre kalo kle olu vla samba flani mugana ni Conseil supérieur de la communication ni OCSC o koni ale boraka ayira ka foko ni wakati ina koni ko femi VOA Afrique aka kuna funi fo itina teme uka jamana ko na la kadaka ko u koni jamu kando koni ke jamu kami ko na la u koni be anga jamana ba maliba oni Burkina Faso jamana tila ka koni ube kuma do fo o maminto kuma fota mi kuma chejugu koni ni abisa ya sabe ga mawera koni akli fare nchugo ya mina o kama o koni nyangira kadaka kutina o jemu kan fo koni teme Burkina Faso jamana kono fo kalo sabaga teme amanga bi kuna fone o kunche fait divers kon na la famille Burama Doumbia ni alere batko Aminata Konate ni société Baramso tiki koni ale ayira la ka foko kunu daba maka wele koni sera famille Burama koni bamso mani o Aminata Konate aya entreprise Baramso to ko takada min konna ama fala ka bara dali no ya muso korobay Mali kuna funi bolo sala la jibo akulu garske kana ni kuna funi yanni ama fa oni ci akala mel ko nyumana ay so to Mali kuna funi bolo sala o ka mashini ni alama bashkini ni awla ala kan shijo ko ma kono